dugu wari ko dima fo dugu andugu don warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yere ta sita sita ka numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Falaye gardien ka o tɔgɔ ye ko Sécurika ni Orange Mali tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Orange Mali ka sigiyɔrɔ minnu bɛ n'a b'u lakɔlɔsi nin y'a san kelen ye u ni Orange bɛ kiiri la Falaye min ye Sécurika ɲɛmaaw ye u y'a yira sa k'a fɔ a kɛra Mali kɔnɔna ye Mali kɔkanna ye o olu ni Orange u tɛna kisi ɲɔgɔn ma o de la sa Adama Dramé ni ale journal Le 5 tigi ye a ka bɔ u bɛ ɲɔgɔn na min ye kɛlɛ in ye sariya kunda Falaye e ko a ma taa ni Orange directeur kɔrɔ ye wa Abubakar Sadiki Job ale n'a nɔnamaw n'a nagakɔrɔma ma 80 ɲɔgɔn na ko olu bɛɛ lajɛlen olu ye baara sɛmɛ min ye Orange Mali directeur kɔrɔ in ye ale lawulili a n'a nɔfɛmaw lawulili k'o kɛra octobre kalo tile 20 octobre kalo san 2025 kɔnɔna na Adama Dramé Le Sphinx kɔnɔ a ko ko yaasa ka se ka maloya b'u ɲɛna sa Orange maaw u ye u jabalaba n'o ye Sénégal Sonatel ye u y'olu maaw wele joona Falaye ka se ka fɛɛrɛ sigi sen ka dunanjigi soba dɔ kɔnɔ maa ninnu u wulilen kɔfɛ n'o ye directeur général ye ka surafana dun dɔ sigi sen kan k'a la ko maa mun min ye waleya in ye u y'a yira sa k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ Job kɔni taara Falaye a ɲɔgɔnna wɛrɛ min ye wɔlɔfɔ dɔ ye o fana nana tuguni Leti Ndiaye ale fana nana bibi na ale de kɛra no directeur général ye wa min ye yan'o cɛ ale fana tun bɛ directeur technique ya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la wɔlɔfɔw fɛ yen Adama Dramé ko k'a ka jateminɛlu ye min na kɔlɔsi o ye k'a fɔ bibi na min ye Orange Mali kɔnɔ baarakɛla minnu bɛ yen ani syndicat minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka taa min ye directeur kɔrɔ in ka taa ale ka bilali baaraw kɛ u dun b'a dɔn k'a fɔ bi u ni min ye bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Sécurika ye o tɛna n'a bila 5 ka bɔli la ko k'u ye lakɔlɔsili min kɛ o ye k'a fɔ ko directeur danga n'o ye Arsène Sanu ye k'o fana jɔrɔna bɛ o la bi sabula ale ni directeur min n'o ye Job ye n'o taara olu de kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u ye degun ta ka ɲɛsin maa caman ma wa min ye degun caman ye maaw y'o sɔrɔ ale fana sigilen don sa k'a ta n'a bila kɔnɔ nin février kalo in kɔnɔna na min ye Job ye na ale taara wɔlɔfɔw fɛ yen Falaye ko bibi na kɔni a bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la wɔlɔfɔw fɛ yen dabunamaw y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛ so min yɛrɛ kɔnɔ ko Orange dɛmɛbaga dɔ de ye o soba in jɔ ka di a ma kɛlɛ min bɛ sen na n'o bɛ Sécurika ale ni Orange ni ɲɔgɔn cɛ ko a kɛlɛ ma ban koyi sabula min ye Sécurika ye ale kɛlen don ka Orange ka miliyariw caman k'a bali a k'olu sɔrɔ Mali bankiw kɔnɔna na wa min ye baara in ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u tɛna dan o ma koyi diɲɛ fantɔw fɛ sa min ye Sécurika maaw ye u ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin cour commerciale justice ma n'o ye arbitrage ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ODA tɔgɔ la ka sigilen don farafinna an yɛrɛ fɛ yan min ye jagokɛlaw olu tɔgɔ la Falaye k'u taar'u ta da o bɔgɔ jeninen kan yen ye Adama Dramé ka fɔ la u ye sɛgɛsɛgɛli ko minnu sigi sen kan ale ni ko latilanni ko sugu na sira fɛ sa u y'a ɲininkali de kɛ sa yalama Orange bɛ ka min kɛ bi Mali jamana kɔnɔna na ka ɲɛsin Sécurika ma ko bɛnnen don wa Adama ko k'ale yɛrɛ b'a yɛrɛ ɲininka ko Mali gouvernement bɛ ka mun kɔnɔ n'a tɛ ka kuma nin ko in na ko bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ko Orange bɛ ka tɔɲɔ ta ka ɲɛsin maaw ma ko hali kɔsa in na a ye denmisɛnnin bayirika k'u gɛn ka bɔ baara la o ko fana bɛ cogo di Adama ko k'ale bɛ ka ɲininkali kɛ ko nka ko fanga masuna maa dɔ ko ale ma fɛn faamu nin ko in na ko nka k'a b'a dɔn k'a fɔ ko min ye jamana ye a tɛna na i sigi k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ko kuma fɔ ka tila ka nin ko bɛɛ lajɛlen to tan kuma tɛ sifinnakaw olu ka ko min bɛ a la k'o tɛna na se ka to tan Sécurika ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ Falaye sabula Adama Dramé ka fɔ la
ale ka sonaldonbaw maître Mamadu Ismail Konate n'o ye an ka sariya ministre kɔrɔ ye William Bourdon o ye min ye faransiskaw ka kiri sonaldonnaba ye ale ni Njayi Jor ko olu fana bɛ baara la Sekirika tɔgɔ la ni minnu filɛ nin n'o ye sonaldonbaw ye k'olu kɔni ko sa ko Orange kɔni k'i labɛn ni yantama mago ɲɛ u na taa n'a ye Faransi bugu nka sabula kalo 10 u ye a ye k'a fɔ bibi na Orange a ka baara kɛcogo banku kɔnɔna fala ye k'a bɛ découverte de kɛ ka se ka wari ta ka se ka baara kɛ n'o ye a ka sɔrɔ wari minnu bɛ yen bolo tɛ se ka se olu ma Adama ko min ye Orange ye a masonama dɔw fana y'a yira u la sa k'a fɔ ko min ye filiba de yer'u ka baara la ka kɛ n'u ka service juridique o ɲɛmaa bɛ maa min bolo ko o yɛrɛ fana min ye ordre de fiscalité ye k'a tɔgɔ b'o sɛbɛn fana na ko fila bɛ se ka kɛ cogo di k'o ti gɛlɛya ye wa min ye calatigɛ jɛkulu min bɛ sigilen don bi ale ni Mali Cour suprême n'o y'a sɔrɔ ko in kɔni talen don ka ni OHADA cour kɛrɛnkɛrɛnnen min ye bagabagaliw ye wuliliw ye ka jatigɛliw ta ka ɲɛsin Sekirika maaw ma k'o ma Sekirika bɔ a dabolo la Adama Dramé ko n'u ka sonaldonbaw Mamadu Ismail Konate William Bourdon ka taa se Njayi Jor ma k'u y'a yira sa k'a fɔ ko komi a ko bɛ ka kɛ tan n'a ti ɲɛnabɔ u bɛ taa ni Orange ye Faransi yɛrɛ a kiiribon kan koyi ko yaasa taa ni bila ka se ka dɔn nin ko in na min ye ɲɛmaa danganya bɛ maa min bolo bi fala ye ko o n'a nɔnamaw ko u ye waleya cɛjugu minnu kɛ k'u k'a bila u kunna k'a fɔ ko a ko tɛ se ka to tan wa min ye denmisɛnnin 150 ɲɔgɔnna ye u y'olu fana gɛn ka bɔ baara la Mali kɔnɔna na ko fana bɛ yen olu ka hakɛ ko bɛ cogo di Sekirika kɔni ko ale tɛ sɔn bi a tɛ sɔn sini wa min y'a n'a ka sonaldonbaw ye u bɛ wuli k'u jɔ ko fo u k'u ka hakɛ sɔrɔ Orange fɛ fala ye ka hakililajigi kɛ Sekirika ale ye gardien jɛkulu de ye jɛkulu min tun bɛ Orange yɔrɔw bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi u ni Orange fɔra ɲɔgɔn kɔ sarako la min y'u ka hakɛw ye ko k'u b'o ɲini Orange a ma se ka sɔn min ye Sekirika ye ale fana ye avocat ta ka taa n'a ye yaasa a bɛ se ka sigi a ka hakɛw kɔnɔna cogo min o kɛlɛ de bɛ sen na u ni Orange Mali ni ɲɔgɔn cɛ bi na n'a degun yɛrɛ taara se u ye Orange ka fɛn caman minɛ min y'a ka nafolo ye k'olu bɛɛ lajɛlen a bala k'olu sɔrɔ bankiw olu kɔnɔna na Sɔrasiw olu ka gun ka fala ye min ye sɔrasi denmisɛnnin minnu bɛ yen ale ni sɔrasi minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrasiw ka sigiyɔrɔ sabanan kɔnɔna na fala ye ɲɛfɔli kɛra olu ye dɔrɔgu ko la dɔrɔgu yɛrɛ u bɛ se ka kisi dɔrɔgu ma cogo di barosigi kɛr'o la denmisɛnninw ka kalanso tɔ min bɛ yen n'o o ye sifinnakaw tɔgɔlatɔn ye n'o ye basigitɔn ye olu ye barosigi kɛ janvier kalo tile 29 ka ɲɛfɔli kɛ dɔrɔgu kan dɔrɔgu yɛrɛ kɔlɔlɔ min b'a la sɔrasiw ka gun kan hakilijagabɔw ye taliko la ni fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ ka barosigi in kɛ min ye Fatumata Fadi Sumare n'u b'a wele ko n'a bɛ Asukofarelakaw ka sigi la ale yɛrɛ de ye jɛkulu in tɔn in ale ɲɛmaa ye a ye ɲɛfɔli kɛ kɔlɔlɔ min bɛ dɔrɔgu la bi an ka jamana kɔnɔ a bɛ ka tiɲɛni minnu kɛ a bɛ ka du karili minnu kɛ min ye maanifinya ni adamadenya yɛrɛ a bɛ k'o min don galama na an ka siniɲɛsigi k'o kɛ o tiɲɛ k'o ban pewu ko fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la sa olu bolo maaw ka sɔrɔ min bɛ se ka kuma denmisɛnninnakaw bɛɛ lajɛlen fɛ basigitɔn Mogo ni ale bɛ OCS kɔnɔna na ale fana tun bɛ barosigi in kɛnɛ kan a y'a yira sa k'a fɔ sa olu ka baara ye min ye kɔlɔlɔ min yɛrɛ bɛ dɔrɔgu la bi a bɛ ka degun min se an ka jamana ma a feereli wo a sanni wo a minbaw wo ko nin bɛɛ lajɛlen kɔnnen don Mali jamana kɔnɔna na Dr Burema Sangare ale fana ye dɔgɔtɔrɔ ye ale ye ɲɛfɔli kɛ sa dɔrɔgu yɛrɛ bɛ dangarili min kɛ adamaden ka adamadenya la ani ka sɔrɔ la ale y'i da don la min ye colonel Pascal ye sa a y'a yira sa k'a fɔ ko olu bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa sɔrasilakaw kɔni ta o ni tɔw ka bɔ ɲɔgɔn na min ye baara kɛcogo ɲuman ye o bɛ se ka kɛ cogo min na soldat de deuxième classe Adama Fofana ale fana y'a yira sa barosigi in senfɛ ko nin kɔni minɛna fisaya ni ɲɔgɔnna tora ka sigi yɔrɔw la ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli k'u ye lala o b'a to dɔ bɛ bɔ ko in ale kɔlɔlɔ la fala ye polisilakaw Solomanibugu polisilakaw ye wuli ka jɔ kɛ min ye commissaire principal de po bingali kɛ Bamakɔ a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na maa ninnu na sa minnu bɛ yen n'olu kɔni ye tɛgɛ dar'olu kan u taara dɔw sɔrɔ nɛgɛ baarakɛyɔrɔ de la Titibugukaw fɛ yen fala ye wuli ka jɔ in a sɔrɔla mun fɛ min ye muso dɔ o de bɔnɛna a nin na muso in bɔnɛna a nin na sa o sɛgɛsɛgɛliw de taara wolo nin bɛɛ lajɛlen na min ye janvier kalo tile 11 san 2026 min ye muso in fatulen u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka taa sigida fɔlɔ ka mɔmɔli kɛ ye ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ u y'a ye k'a fɔ maa minnu ye nin waleya in kɛ fala ye mugu min cira ka muso fa
ani mun ye bingali kɛ sigida fɔlɔ kɔnɔna na k'a mugu bɛɛ lajɛlen marifa bɛɛ lajɛlen ye kelen ye o la sa min ye kɔnpoli n'a ka maaw ye u n'u ka birigadi maaw ye wuli ka jɔ kɛ ka ko in sɛgɛsɛgɛ fo ka taa se janvier kalo tile 27 ma u ye maa kelen sɔrɔ bangɔni na k'u tɛgɛ da o kan maa min fatura u ka telefɔni tun b'o bolo fala ye telefɔni yera ale bolo a ko ko ale fana y'a san dɛ ale y'a san ne u y'a feere ale ma ale y'a san ale ɲinɛna min kɔ fala ye n'i ye telefɔni san i taar'i jɔ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ i b'i ye o fɛɛrɛw bɛ yen bi ɲininkali kɛlen a ko ayiwa k'ale y'a san maa mun fɛ ko maa 3 don dɛ o maa 3 fala ye olu fana wele k'olu fana ɲininka jaja olu yɛrɛ de ye kisɛ ci muso la o kɔfɛ olu 3 minɛlen olu fana ko ayiwa ko minnu fana bɛ olu dɛmɛ baara la k'olu tɔw fana bɛ yen kalo tile 28 u ye 2 wɛrɛ minɛ sɛgɛnnamaa wɛrɛ fala ye kelen bɛ yen k'o yɛrɛ ɲininen don kuma bɛɛ nin waati laban in na ko min ye sɛgɛsɛgɛli ni ɲininkali sen fɛ maa 5 fɔlɔ min minɛna olu ye jɔnkala fɔ u fana ye u tɔw yɔrɔ fɔ maa min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'u ye minɛn san n'u bɛ taa d'o ma n'o b'a feere k'o bɛɛ lajɛlen yɔrɔ dɔn o fana tɛgɛ taara da o ka fala ye ale ta kɔni ni minɛn sonyɛna ka na dɔrɔn ale bɛ taa n'a ye ka taa feere maa 7 in FSC san 25 ale b'a la MSC san 33 ABT o ye san 28 ye AT san 26 BT san 26 ADS n'u b'ale wele ko buwa o ye san 22 ye ADT wɛrɛ tuguni o ye san 45 ye ninnu bɛɛ lajɛlen sa o dira kiiri tigilamaw ma yaasa cogoya min na olu nɔfɛmaa tɔw bɛ se ka dɔn cogo min nin wulikajɔ min kɛra Sulemanibugu polisiso fɛ ko k'u fo sabula u y'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisi directeur ye ale ye min ɲini u fɛ baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min ani ministre Dawudu ka dɛmɛ ye o la sa min ye commissaire de police ni bɛ Sulemanibugu kɔnɔna fala ye ale y'a ɲini a ka cɛdenw fɛ sa u ka nin baara in ko u ni foli ka kan kosɛbɛ min ye Fuseni Watara ye a ko k'a ka cɛdenw fo k'a ɲini dugudenw fɛ sa ko n'o kɛra u ka sigida la u k'u hakili to u yɛrɛ la min ye polisilakaw ye olu bɛ yen u bɛ se ka ɲɛfɔli k'u ye sɛbɛn fa sirila maa min fɛ o ye Kɔnpoli Berete ye polisi direction ba ale kɔnɔna na fala y'an bɛ taa Kayikaw fɛ yen min ye Tapa Uri Demba Jalo ye kabi ale taara Kayi a ye fɛɛrɛ min sigi sen kan a tɔgɔ ye ko opération ko ka jɛ k'a ko saniya k'a jɛ pawu min ye janvier kalo tile 27 u y'u tɛgɛ da maa dɔ ka a si bɛ san 71 na fala ye maa min bɛ yen n'a n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye san 83 ye olu bɛɛ lajɛlen ye dɔrɔgu feerela ye Diliyakaw fɛ yen Diliya ye commune ye min bɛ Kayi yɛrɛ masuruna na sɛgɛsɛgɛliw kɛlen commissaire principal Kumare fɛ o y'a to sa u taara sɔrɔ min ye dɔrɔgu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko chanvre indien ale ni comprimé lamaw ale ni a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ minnu ni an ka farafin yiriw donnen don ɲɔgɔn na fala ye o bɛ u bolo siganama fɔlɔ min bɛ yen n'o minɛna fala ye ko ale fana ye jotigi don han a mɛnna nin baara in na ye so fitinin kunkuruni dɔ b'a bolo nka maa 13 wɛrɛ o minɛna ka far'u kan u bɛɛ lajɛlen bilara ka taa Kayi tribunal de instance la yaasa kiiri tigilamaw bɛ se ka baara kɛ cogo min ka Tapa a n'a ka polisilakaw k'u fo kuma tɛ Kɔnpoli principal Kumare ma Kayiba Jabate ale kɔnɔna na fala ye. Kidal gouverneur n'o ye général Gamu ye fala ye ale tun bɛ taamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidal marabolo la min ye général de division El Hadji Gamu ye Kidal gouverneur ye a y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ a n'a nɔfɛmaw ni a ka baarakɛlaw nin kalo salen tile 30 n'o ye janvier kalo tile 30 ka taa Tasikaw fɛ Tagalot ale marabolo kɔnɔna na Gamu kɔni nana a tɛgɛlankolon tɛ ani dugudenw kumana hakilina mun b'u la faso baara kan ka kɛ cogo min ye malo tɔni caman ni dɔ dumunifɛnw ye a nana ka n'o d'olu ma Tagalot préfet yɛrɛ n'o ye lieutenant colonel Fandamadi Keyita ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin ka fisa kosɛbɛ mara ɲɛmaaw ka ye u kɛrɛfɛ ka na kuma dugudenw fɛ a bɛ baara nɔgɔya olu bolo a ko ko tiɲɛna Gamu kabi a nana tɛ ka sigi marabolo tɛ bi Kidal kɔnɔna na a tɛ ka wuli ka se yɔrɔ min na min ye kɛlɛdagatigi ye n'o ye colonel Atayer Mayiga ye
sigida wolonfilana kɛlɛbolo hukumu kɔnɔna na ale fana tun bɛ taama in na a ko nin kɔni faso k'a ka fasoya yira bɛɛ lajɛlen na maaw n'u bolo minɛ k'u lakana diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔna na k'o se dɔ de yiratɔ ye nin ye Kidali marabolo kɔnɔna na min ye Gamu ye a ko k'a ye Tagalotikaw ka kuma mɛn ko Ala sɔnna a ma u k'u hakilina kɛ kelen ye Tagalot yɛrɛ ale ni Tasik n'ale bɛ Tasik kɔnɔna na a dugutigi n'o ye Mohamed Akama ye a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin gouverneur n'a ka maaw ma ani jamana ɲɛmaaw ma kuma tɛ u filɛ ka na dɛmɛ min kɛ n'u ye olu ye o b'a yira sa k'a fɔ k'u hakili bɛ u la fala an bɛ taa Kulubakaw fɛ yen min ye conseil économique social yanni o cɛ fɔlɔ an bɛ taa APDP la APDP ale ka jɛɛrɛ belebeleba san kɔnɔna na o baaraw daminɛna kunungo min ye tile 10 jɛɛrɛ don a bɛ tali kɛ APDP yɛrɛ kan ka baara minnu kɛ san kɔnɔ ani fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan ka se ka kimɛli kɛ baaraw bɛna tali kɛ min kan sa o ye sɛbɛn 500 u bɛna o de lawuli min ye fɛɛrɛ ka sigi sen kan yaasa u ka se ka sɛbɛn sɔrɔ sɛbɛn min b'u ka maaw tɔgɔ la sɛbɛn bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min ye sɛbɛn minnu tun b'u bolo n'u y'olu ta ka ɲangini ta ka ɲɛsin baarakɛyɔrɔ dɔw ma olu jaabiw ye mun ye u bɛna olu fana fɛsɛfɛsɛ min ye sɛbɛn kelen fana bɛ yen o bɛ tali kɛ sa maa dɔ ye lakofɔli kɛ ka kɛ ni waleya dɔ ye ka ɲɛsin tribunalakaw ka baara dɔ kɛra tribunalakaw fɛ yen ka se ka o fana waleya kɔn ale n'u yɛrɛ ka baarakɛ bolo kan ka sigi sira na sa u bɛna baaraba minnu kɛ o bɛɛ lajɛlen o de bɛna danganiya nin waati in kɔnɔna na APDP ni a ɲɛmaya bɛ professeur Mamudu Samasegu bolo a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen nin ye tile 10 baara de daminɛnen u fɛ yen fala ye kunungo u yɛrɛ dama don u ni maa tɛ han u kan ka baaraw kɛ cogo min na o bɛɛ lajɛlen de datigɛtɔ ye nin ye wulikajɔ ni timinandiya kɔnɔna na sa an bɛ se k'a yira sa k'a fɔ fala ye ko taji kura wɛrɛ donna kunungo DGCC maaw y'a yira sa ko min ye wolomasiri tabaw ye olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔnɔna na kunungo ko taji kura donna tuguni taji ko a baaraw kan ka kɛ cogo min o filɛ nin ye o ye sa n'u donna u bɛɛ lajɛlen kabini min ye ja minnu nana o ko hukumu kɔnɔna na kunungo DGCC maaw y'a yira sa k'a fɔ ko taji kɔni bilama a bɛ ka na cogo min ni Ala n'a kira sɔnna a ma fala an bɛ ka laɲini min kɛ ko a na sabati DGCC directeur n'o ye Gédéon Danbele ye a ko ale n'a ka cɛdenw polisiw n'u ka cɛdenw min ye wolomasiri tabaw ye ka taa fara douane service technique ka minnu bɛ dajiko in kunna k'u bɛ ka nin ko bɛɛ lajɛlen larawuli yaasa maaw bɛ se cogo min na ka lafiya sɔrɔ tajiko la n'o tɛ an ka dugu caman maaw bɛ kule la dɛ fala ye Sangaw kulera Segukaw kulera Tomiyankaw kulera Tomiya yɛrɛ kɔni ko ale ta kɔni ale yɛrɛ t'a dɔn a b'a ta fɔ cogo min ale olu y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ko k'a b'a daminɛ citerne kelen wala ko citerne kelen de donna olu fɛ yen donc bi DGCC ko sa ko baarakɛɲɔgɔn min bɛ senna nin ye ani taji doncogo min filɛ nin ye a ka ca Ala fɛ min ye taji ba kɔni ye Ala ta kɔfɛ an bɛna fama k'o mɛn o hukumu kelen kɔnɔna na Kulukorokaw fana fɛ olu ko sa ko taji ko a nɔgɔyara kosɛbɛ bi na station ko bɛ ka se ka taji feere n'o y'a sɔrɔ min ye sɔngɔko ta fanfɛla la fala ye gasoil kɔni ale de bɛ ka feere nin waati na Kulukorokaw fɛ yen 145 min ye essence ye ale ye 150 ye i n'a fɔ ɲɛmaaw y'a fɔ cogo min na Kucalakaw fana ko sa fala ye ko taji bɛ ka ye i n'a fɔ carré kɔnɔ feereliw k'o daminɛna Kucala dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko olu b'a dɔn ko taji sɔngɔ jiginna ni ne senfɛ fala ye ko ni dɔ sera ka fara nin kan sabula nin y'a kalo 4 ye Kucala n'a lamini bɛɛ lajɛlen maa si tun tɛ taji ye tancogo la donc nin min daminɛtɔ filɛ nin o ka d'olu ye kosɛbɛ taji tun bɛ ka feere 400 a nana b'o la ka kɛ 180 ye ka kɛ 300 ye k'o bɛɛ la bi ta in ni filɛ nin ye senna nin ye n'Ala y'a to o sera ka sinsin ka dɔ fara o kan o de b'a yira olu la k'a fɔ ko tajiko ko a banna n'olu y'a sɔrɔ kin kɔnɔnaw la ale ni feerelikɛyɔrɔw la i n'a fɔ ja filɛ nin ye cogo min na dugu min bɛ yen n'o o ye Nayo ye Nayokaw bin taara kɛ olu ka fala ye janvier kalo tile 30 Nayo yɛrɛ bɛ Kolongo min ye Masina marabolo kɔnɔna don dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa ninnu nana sa maa 50 maramafɛn cɛjugu bɛ u bolo u tun bɛ moto kan u ye mugu ci maa 7 u nana olu de sɔrɔ u ka nakɔw la olu bɔnna u ni na min ye donsow ye sa olu kɔni ye wulikajɔ kɛ bamajiwalekɛbaa 2 u y'olu fana bɔnna olu na wolomasiri tabaw kɔni nana kɛnɛ kan garawulilu olu y'o baaraw daminɛ yaasa ka se ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen mɔmɔ Croix-Rouge ale fana ye wulikajɔ kɛ ka taa luluninkaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya luluni maa minnu bɛ yen n'olu kun y'u sigiyɔrɔ bila Gwa 170 ka donbolo kɛ olu ye Gwa kelen o kelen 10 dira u ma yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye cogo min na Croix-Rouge malienne ale ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na nin y'a siɲɛ 2nan ye kalo 6 kɔnɔ Croix-Rouge ale ka se ka nin baara ɲɔgɔnna kɛ Segukaw fɛ yen denmisɛnninw bɛ dumuni kɛ yɔrɔ min na n'o ye cantine scolaire ye
ko ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan u ka jɛrɛ jɛkulu belebeleba filanan o sigira sen kan kunungo min ye Segu yɛrɛ kɔnɔna na sa ɲɛmaa fɛn bɛ cantine scolaire kunna ka bɔ Barawuli Farakɔ Marakala ani Segu u farala ɲɔgɔn kan a kɛkun ye min ye ko bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi sen kelen kan kuntilennaw ka kɛ kelen ye baara ale ka taa taabolo kelen na Mayinakaw fɛ min ye panneau solaire ye mairie ka panneau solaire kɔni k'a bɛɛ lajɛlen kɔni sigira sa Falaye ani cité ale y'i bolo don a kun sefa wari miliyɔn 8 wa 140 o de donna baara in na ka se ka min ye panneau solaire sigi janvier kalo tile 30 min ye commission min kun bilalen don a ko kunna ani mairie lakaw u ye panneau ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'u lajɛ maa min ye baara in kɛ sa maire yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko a n'a to kɔni bi olu na lafiyaw ka baara kɔnɔna na mairie ale kɔnɔna na sabula kurantigɛ o kun barika bonyana an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na Seko ani Dɔnko kɛnɛ kan. Falaye calatigɛ jɛkulu min sigilen don min ye sɔrɔko adamadenya yiriwali kuntalajan o ko kunna n'o o ye conseil économique social et environnemental ye olu y'u ka jɛrɛ 9nan san kɔnɔna na fɔlɔ y'o sigi sen kan Kulubakaw fɛ yen ni ye calatigɛ jɛkulu ye sa ɲɛmaaya Yakuba Katile ye INTM o secrétaire général fana don min ye gouvernement maa caman tun bɛ kɛnɛ kan Seko ni Dɔnko ministre o tun bɛ yen kalanko ministre tun bɛ kɛnɛ kan min ye sanayɛlɛ kalanso ministre ye o fana tun bɛ yen Umu Sali Sek ale fana tun bɛ kɛnɛ kan CNT ɲɛmaa n'o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye ale fana tun bɛ yen baara in bɛ tali kɛ mun na Seko ni Dɔnko ani kalan o hukumu kɔnɔna na sa kuma dira Mamu Dafe ma ale ka min ye ko daminɛ baaraw olu ɲɛfɔ Dafe ka kuma kɔnɔna na sa a y'a yira sa k'a fɔ ko foyi tɛ yen bi min bɛ se ka kɛ Seko ni Dɔnko kɔ sabula an ka duguw kɔnɔ an ka sigidaw kɔnɔ n'an ka baarakɛyɔrɔw la o de y'a to jamanakuntigi ale y'a faamu ka sanko kɛ Seko ni Dɔnko san ye yɛlɛmaliba min ni Mali bɛ k'a ɲini bi n'o ye Malikurako ye Dafe ko k'an duloma fɔlɔ o ye Seko ni Dɔnko ye min ye kalan ye a tɛ se ka taa o fana kɔ sabula fɛn o fɛn n'i b'a kɛ f'i ka maa kalan a k'a dɔn ka se k'a dɔn ka lakari minisiri min bɛ Seko ni Dɔnko kunna a ko an yɛrɛ ka tabiyaw an ka dɔncogo an ka se ka kɛ ka kɛ an ka malidenya ye o ye an ka kalan ani an ka Seko na an ka Dɔnko ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye dɔgɔkun 2 in kɔnɔna na u na maa mafalenw bila ka na sa ka na min ye Katile ale ka baarakɛyɔrɔ in na ka ɲɛfɔli kɛ u ye maa mafalen minnu bɛna na baara yira u la baara minnu b'a to Seko ni Dɔnko ni kalanko u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na an ka kankow k'an sinsin olu fana kan Dafe kɔni ye min ɲini u fɛ fɛn o fɛn n'o bɛ k'an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɛ a ka ɲɛ sɔrɔ an ka Seko ni Dɔnko bila an ɲɛ an ka maaya an ka danbe an ka faso sinfinso min ye faso barokɛnɛw ye denmisɛnw bɛ se ka ladamu cogo min ka se ka kalanko kunna a y'o fɔ minisiri Mamu Dafe kununko tile fana kɔnɔna na a taara Balabugukaw fɛ yen palais de la culture n'o b'a ka yamaruya kɔnɔna na ka t'i ɲɛda yen kan a selen ye palais directeur n'o ye Sulemani Baceno ye o ye a kunbɛn palais yɛrɛ la sa a donna sa Saliba n'o tɔgɔ dɔn Bazumana Sisogola a taara o lajɛ min ye dunanw mana na don n'u kan ka bisimila Saliba minnu kɔnɔna na n'o ye kunbɛli yɔrɔw ye a y'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ ensemble instrumental national Badema ni Balɛ olu bɛɛ lajɛlen jabala ye palais de la culture ye a n'olu maaw fana ye ɲɔgɔn ye Dafe ka munumunu sen fɛ ɲɛfɔli kɛra a ye palais yɛrɛ mago bɛ mun na Falaye u ka kan ka palais datugu de fɔlɔ k'a dilan k'a ɲɛ ka sɔrɔ k'a dayɛlɛ palais mago bɛ rénovation de la bi foyi ɲuman tɛ palais de la culture la foyi a kuru kɔnɔna tɛ sɔn a salle kɔnɔna tɛ sɔn a foyi tɛ sɔn wa ɲɛmaa minnu fana bɛ bila a kunna Falaye u ka maaw ɲini maa min bɛ se ka dayɛlɛli kɛ diɲɛ ye bi parce que palais de la culture n'a ɲɔgɔnnaw mago bɛ bolo ni ɲɔgɔnma de la ka se ka kow sigi sen kan minisiri mana na o bɛ taa yɔrɔ lajɛ a bɛ to ten baara tɛ kɛ f'u ka sɔn de ka palais de la culture datugu k'a dilan k'a ɲɛ i n'a fɔ u bɛ ka soba tɔw dilan cogo min na dɛ u k'a kɛ ten ka maa ɲɛnɛma ta ka bila a kunna min b'a baara dɔn ka se k'a dayɛlɛ diɲɛ ye n'o tɛ nin taama ni nin sigi ninnu olu tɛ se ka palais de la culture ale bɔ nɔgɔ la Mamu Dafe halisa Falaye a n'a ka maaw u bɔlen kɔ u nana u ka minisiriso kɔnɔna na Tapital Pula ko mɔ u ye min ye général Ila Sise ye ale n'a ka maaw n'olu ye Tapital maaw ye u nana ka na Mamu Dafe ale kuma ɲɔgɔnya kɛnɛ ka ɲi an ka jamana ale assemblée nationale président kɔrɔ
n'o ye an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ye ale nun jalo fala ye a tun bɛ kɛnɛ kan ye cɛkɔrɔba ka taa se u ka tɔn ɲɛmaw ma général Ismaila Sise n'an b'a wele ko Ila ale yɛrɛ tɔn ɲɛmaa ye fala ye u ye ɲɛfɔli kɛ ye u nana sa ka na ɲɛfɔli kɛ minisiri ye Tapital Pula ko a bɛ ka fɛɛrɛba ni baaraba minnu sigi sen kan bɛɛ ni kelenya bɛ se sɔrɔ maliden ɲumanya la cogo min ka malidenya kɛ cogo min ɲɔgɔn fɛ ka sinsin seko ni dɔnko kan u y'o fɔ Dafe ye Dafe y'u fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la sɔnna a ma u ye fɛn minnu fɔ u n'u sinsin o kan ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogoya min na fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu daminɛ. K'o ye maliden dɔ min si bɛ san 43 la bɛɛ sanogo k'ale wele sabula furumuso ko o ye ɲɛ k'a tun b'a fɛ ka fali in dogo maaw ye min fɔ k'a tun b'a fɛ ka ko in dogo o la sa siganama in ale yɛrɛ kɔni minɛnen nin waati in na sa gendarmelakaw fɛ k'a bila garde à vue la a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye muso kɔni su ye o bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la hôpital Yusu Mbarke o kɔnɔna na yirifisikaw olu fɛ yen yanni kiiri na fala ye k'u ye tɔni 94 de sɔrɔ o ye yɛlɛmaba ye ka tɛmɛ u ka sango fɛ yen ko kuma tɛ ka don a kuma na ko waleya in kɛra kabini san 2024 ko ta tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ jɛkulu in ye communiqué kɛ kunun Union africaine ni bingali min taara ka ɲɛsin Niger pankurutigi tabaw sera ka wuli ka jɔ min kɛ ka ni bamajɔle kɛba ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la ko ka Niger wolomasiri tabaw fo o la Madagascar kaw k'olu bɛ degun kɔnɔna na maa 7,200 olu kɔni bɛɛ lajɛlen ka denbayaw kɔni fiɲɛkolon ni sanji kɔni ye tiɲɛni don olu kun n'o y'a sɔrɔ maa ma fatu waleya in kɔni kɛlen ka maa caman kɛ sontan ye bi a tiɲɛni barika bonyana kosɛbɛ Madagascar ale dugu kɔnɔna na Ukraine kɛlɛko hukumu kɔnɔna na Rusilakaw ka sɔrɔsiw k'u bɛ ka sanayɛlɛ sɔrɔ su ani tile dɔw ye wa bi na min ye dugu caman ye k'u sera ko farafinna nanzaralakaw ka lasigiden minnu bɛ k'ale y'a yira sa k'a fɔ maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ye jamana lakɔlɔsibaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irankaw fɛ yen ko olu ye terrorisiw ye ko kun jumɛn na nin kuma in fɔra Iran ye weleli kɛ ko ka ɲininkali kɛ o ko la lasigiden ninnu fɛ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma an na kibaruya wɛrɛ d'aw ma waati wɛrɛ a ka bɛn Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sɔn ɲuman kan ye sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'o d'a ma sori kɛmɛ so an b'a fo a n'a ka baarakɛlaw ACI kɔnɔna na Bayiba mairie du sud kɔnɔna an tɛ ɲinɛ a kɔ min ye le jeune Tchɔna Umar Asjalo monsieur le ministre k'a fo an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba n'o ye Siriman Bacile monsieur le maire k'ale fana fo Jaba Sidibe k'an ka foli bɛ s'a ma min ye Amadu Gasama ye domaine kɔnɔna na barawulikaw Falaye an b'u fo bi i bɛ barawuli dɔn wa i bɛ yen nɔ Dirisa Bɛnbɛtaw ka dugu don nka n'i sera barawuli Falaye n'i ma se Tamani i ma se barawuli dɛ barawuli n'i bɛ fɛ k'a dɔn yɛrɛ i b'a fɔ ko do sigi o fana ye tarikuba de ye Mali tariku kɔnɔna na Falaye min ye Sunjata ba ye ale bɔra yen de do Usmani Sherif Madani Ayidara ninnu ka Tamani o bɛ do sigi de kɔnɔna na wa Sherif Usmani Madani Ayidara ale yɛrɛ tun bɛ balontan kɛ Falaye gardien de tun don do sigi o balontan équipe a tun b'o la Garanakaw ka Moribo Kuyate k'an b'a fo Garana min ye Busɛnkaw ka dangele n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don nin waati in na barawuli kɔnɔna na k'a fo an ka cɛ n'o ye Amadu ye k'ale fana fo kɛrɛnkɛrɛnna Basilabugukaw fɛ yen nin bɛɛ lajɛlen bɛ barawulu Garanakaw k'olu yɛrɛ fana fo Falaye min ye Kokayinakaw ye olu fana ka denbaya an b'olu fana bɛɛ lajɛlen fo min ye barawuli n'a dugu bɛɛ wa Musafa Waje Dɛma Waje ale fana ka kabila fana bɛ barawuli de Marifin ninnu i bɛ mɛn Marifin dɔn Marifin Njayi olu bɛɛ lajɛlen ye barawulikaw de ye Falaye anw ka maaw don nka Ala sɔnna a ma k'an bɛna taa jɔ yen président ko ten k'an bɛna taa jɔ barawuli Ala ka tile hɛrɛ caya. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36